An bɛna don. A partager, a partager, maximum de partage, Inch'Allah, à l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. À l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Breaking news dɔɔni b'an bolo, an bɛ fɛ ka bɔ k'o di aw ma très rapidement. A y'a partager, a y'a partager. À l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. On va put some little rap song on your phone. So yeah, some good little song on it. So before people connect it quickly. Let me pull up here real quick and do my show. At the same time, we're gonna get. A y'a partager, a y'a partager, maximum de partage. You getting some gas? Yeah, I'm gonna get gas, but first I'm gonna do the show, then I'm gonna get some. Hey, a y'a partager, a y'a partager. Papa, go give me some drink. What's this called? Some Red Bull. Here. A y'a partager, a y'a partager, maximum de partage. Break news dɔɔni b'an bolo, an bɛ bɔ k'o d'aw ma très rapidement. A y'a partager. Then you probably wanna get gas too, but I don't know which one yet. Just get the Red Bull first, and then okay, large one, okay. A y'a partager, a y'a partager, a balimakɛ Edi de don. Nouvelle b'an bolo ka d'aw ma très rapidement. Cɛ ani muso, denmisɛn ani makɔrɔba, Ala dangana na aw ɲuman ye surukari kɔnɔna la bi. A balimakɛ Edi de don. U bɛ ne wele ko Dante. Kow bɛ yen bi dɛ, wa kow bɛ yen, nin y'an taatɔla de ye, masha Allah. Ne bala lamɛnbagaw, an bɛ kuma la ɛri min na, Faransi minɛla a bo kunna. Faransi minɛla a bo kunna tuguni, diɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛna. Ee, o de n'an balimakɛ Jɔpu, a taar'i sigi UN kɔnɔna la, a ye ci fɔ bɛɛ ɲɛna k'a yira bɛɛ la ko la France n'est que des mercenaires. O kɛra bɛɛ ɲɛna. O kɛlen, Faransi y'a essayer k'i dalacɛ u ka mercenaire la. Ka kɛ comme si olu tɛ mercenaire ye, aw bɛɛ ye Faransi ka représentant kumakan mɛn UN kɔnɔna la. K'a kɛ comme si olu ye mun kɛ Mali kɔnɔ k'u t'a kalama. Ɔ, Mali gouvernement, an y'a fɔ bɛɛ ɲɛna, Mayiga y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko tout est coup pour coup, dent pour dent. Awɔ, n'i ye molobala k'an na dɔrɔn, an b'a bɔ k'a yir'i la bɔgɔ jeninen kɛnɛ kan. A bɛ kɛ fɛn, a bɛ kɛ na ye, basi tɛ, a bɛ kɛ basi ye na t'a jɛ. Maa si tɛ don ni basa bɔra y'anw kan tuguni. Maa si se ka don ni basa bɔra y'an kan. Donc an bɛ kuma la ɛri min na, ne bala maliyɛnw, an ka jamana ɲɛmɔgɔw, u ye kunkurunin dɔ bila, u ye avant-goût bila quoi, n'an k'o k'ala ko la. On va rajouter trois chargeurs là, sur cette déclaration. Oui. Voilà la France mercenaire. Les mercenaires français devant le monde. Ah là, il est. Tu veux les prendre avec toi? Je prends avec toi. Ça, c'est le avant-goût. Aïe, donc, ni avant-goût, c'est Français ka marifa di djihadistes ma. Français ka mercenaires ou bien que k'u armée devant le monde. La France. Les Français ka baara de bɛɛ ɲɛna. Donc, ni avant-goût dɔrɔn de, ça c'est l'avant-goût avant qu'on aille très loin. L'État malien vient de montrer au monde les bandits de la France en action, en temps réel, pour montrer que c'est la France qui est le mercenaire. C'est la France qui est terroriste du Mali. C'est la France qui est terroriste de l'Afrique. C'est la France qui a tué avec l'aide de fils de comment dirais-je là, et de l'ancien président de Tchad, Idriss Déby. C'est la France qui est en train de faire tous les manigances en Afrique. Allez. Français, mɔgɔ fagala de ye. Faransi de bɛ terroriste armé. Faransi de bɛ ka mɔgɔw faga Mali la. Faransi de ye an ka jamana premier ye. Wa Faransi ma ala deliko daminɛ fɔlɔ. Faransi bɛ ka manifeste kura wɛrɛ daminɛ tuguni Afiriki. N bɛna da mɔgɔw la très rapidement, aw bɛɛ k'a mɛn. Tu veux les prendre avec toi? Tu vas prendre avec toi. Tu vas prendre avec toi. Voilà la France en temps réel. C'est la France qui arme tous les djihadistes. Anyamala. Voilà la France devant vous. En pleine action. Donc, ni kun ye avant-goût de ye fɔlɔ, u ka nin ta u k'a faro, u ka nkalon bɔ anw da devant le monde. Donc an bɛ b'o la, n bɛ taga n'aw yɔrɔ wɛrɛ tuguni. Yanni n ka taga n'aw yɔrɔ jan, n bɛna fɔ aw ɲɛna, an ye nouvelle dɔ sɔrɔ. An bɛ kuma la heure min na, nin kɛra ala ma mɛn. Nara taga sira la, attaque contre une escorte FAMA entre Kayila et Mourdiah. Kayila ni Mourdiah yɔrɔ la, an ka famaw bɛ escorte min kɛ n'u ka taga mɔgɔw bila u taga yɔrɔ la hɛrɛ ni baden kan. Donc an ka famaw taga yɔrɔ tagatɔ la nin na, donc u nana k'u b'an ka famaw attaquer. U taara k'u b'an ka famaw attaquer. An ka escorte min bɛ taa ni mɔgɔw ye, a ma kɛ na ye, a ma kɛ basi ye, n'a bɛ basi min jɛ o escorte yɔrɔ la, u ye taa wuli ɲɔgɔn na. An ka famaw pɛrɛnnen don su su ani tile, tile 12, i ye faamu. Donc an ka famaw 20, u ye muru ci ɲɔgɔn na. Mugu cilen, il y a eu quatre morts. Mɔgɔlankolonw ka côté la, an ye mɔgɔ naani faga, an y'olu bila ka taa so. Olu taar'u barena, u taar'u barena kɔni. Ni den t'a fa la, a b'a ba la. U taar'u barena. Donc an ye marifamafɛn caman fɛnɛ minɛ, récupéré. An ye maramafɛn caman ba minɛ u la. Donc a ma kɛ basi ye, n'a bɛ basi min jɛ. A ko kɛra saya ye, o kɛra saya dan ye. Aucune perte, bravo l'armée malienne. Donc an ka côté la, foyi ma mɔgɔ si sɔrɔ an ka côté la. An b'a fɔ ko tari tari, alhamdulilah rabbil alamina. Vraiment, an ka fama ninnu, aa, u bɛ se ko la sa. C'est à dire, an ka fama ninnu kɔni, ni sera an ma dɔrɔn, an dalama de bɛ k'i makɔnɔ. I y'a faamu ko ɲɛ tɛ doni ta, a bɛ girinma yelen dɔn. Donc o fana ye nouvelle dumanba dɔ ye fɔlɔ. An bɛ bravo fɔ an ka famaw kun o ko la. A y'a partager halisa, a y'a partager, maximum de partage. A y'a bila ka taa fo sanfɛ legelege la. Ɔ Maliyɛnw, a yɛrɛ ye dɛ, c'est la France qui est terroriste en Afrique. L'État malien vient de montrer ça devant le monde, k'a yira bɛɛ la. An bɔra yɔrɔ min na fɛnɛ, nouvelle duman wɛrɛ b'an bolo k'a yira aw la. An bɛ kuma la heure min na, Mali kɔnɔ, an ka kuranko kuma min bɛ ka fɔ, ça en avance. Mali bɛna kɛ autosuffisant ye courant na. An ɲɛ b'an ka kuranko la, Seydou Lamine bɛ baara la, a bɛ k'a ko kɛ tigi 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 tigi. E Ala na kira, u bɛ baara kɛ b'a ko chinois san kalo 12, 24 heures sur 24 heures. Assimi Goïta est en avance. An bɔra yɔrɔ min na, Sikaso fana bɛ ka développer. O ye développer dan ye. La nouvelle centrale thermique du Mali site et Jalakɔrɔbugu. E Ala na kira, a ye Jalakɔrɔbugu la sa. E maliyɛn denya ka di sa, ne y'a fɔ aw ɲɛna sa. E Ala, e n desani la ilaha illallah seydina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu awa kulli shay'in kadir. E Ala, maliyɛn denw ɲɛ de dusu sa. Ne Jalakɔrɔbugu de, ne Jalakɔrɔbugu de, an ka thermique walasa Mali ko kuranko a ka bɔ a la. E Asimi bɛ baara la sa. A ye Sikaso taga sira ye, nin ye Sikaso fɛnɛ taga sira de ye. An ka président sanumanba in bɛ ka mun kɛ? Nin ye Sikaso taga sira ye. E Ala na kira, ko Mali bɛ ja sa. Aventure bɛɛ a ka minɛnw kɛ ɲɔgɔn kan, nin y'an tatɔla de. A ye Sikaso lajɛ sufɛla la, nin ye Sikaso sufɛlama de. Donc Mali bɛ ka diya et le Mali est en emerging. Donc an ka bɔ yen, an ka da don diɲɛ kibaruya wɛrɛw la. An bɔra yɔrɔ min na, ne bana maliyɛnw, an balimakɛ n'o ye Ibrahim Traoré, Burkina Faso, Ibrahim Traoré six barabila kɛ. Ibrahim Traoré a y'a ka ministre kura nommé. Ibrahim y'a fɔ ko tout est urgent en Burkina Faso. A y'a fɔ dɛ, a ko maman, il faut prier pour moi, tout est urgent. K'a ba ka duwawu k'a ye ko fɛn bɛɛ de ye koba ye Burkina. Ɔ, an bɔra yɔrɔ min na, Ibrahim nommé na kunu kunu ni bi cɛ, au bout de 24 heures, le jeune Traoré a ye six barabila kɛ. Jeune Traoré bɔra ka Burkina ministre a y'a nommé. Awɔ, Traoré ye Burkina ministre nommé. A y'a mɛn sur carte de kɔnɔ. Voilà le premier ministre de Burkina Faso. Denmisɛnnin kɛnɛ kɛnɛ, cɛkɔrɔba tɛ, a kɔnɔman bon, a tɛ sunɔgɔ, a ɲɛ jɛlen don kuɛ. Ani Ibrahim bɛɛ ye fan fila ye. A ɲɛ b'a la, a tɛ sunɔgɔ dɛ. Wala nin t'u ka général sunɔgɔkɛla ninnu ye. N bɛ tila ka na n da don o la. Aw b'a dɔn, général dɔ sunɔgɔra kunun au moment de l'inauguration en Burkina Faso. Il y a un général qui dormait. Ale tun bɛ sunɔgɔ de la. Ale bɛ gɛn ka bɔ baara la. Ale ye raison di an bɛɛ ma sisan kun min na an se ka général ninnu ta k'u bila an ka ko la. Il doit aller en retraite. Ale tɔgɔ, ni cɛ in tɔgɔ ko Apollinaire et Kelen. Apollinaire Kelen de Tambela, nommé premier ministre. Bon, a y'a ye, Ibrahim, il est très stratège. I y'a faamu, a y'a yira bɛɛ la ko Burkina est diverse. I y'a faamu, a y'a yira bɛɛ la ko Burkina est diverse. A nana ni Tambe Kelen ye. Kelen ye chrétien de, hali n'i y'a tɔgɔ mɛn, i b'a dɔn a la. Donc a y'a yira la ko chrétien ni silamɛ bɛɛ ye fa kelen ba kelen. Burkina ye fa kelen ba kelen de ye. Donc a y'a ye, c'est un jeune, il est très intelligent. Ne dɔgɔnin de don. N y'a fɔ aw ɲɛna n ko nin bɛ Burkina jɔ. A ko Burkinabɛw ma K'u ka sɛbɛn daminɛ ko kulonkɛ banna dɛ. A ko Burkinabɛw ma ko kulonkɛ tɛ kɛ Burkina dɛ. Ko wa ko maa minnu tɛ taa bureau la, k'a b'a bɛɛ gɛn. Donc vraiment, an b'a fɔ ko tari tari nin fɛnɛ la, nin fɛnɛ nouvelle dumanba dɔ ye. Donc an bɛ bɔ yen, an bɛ taga yɔrɔ wɛrɛ. An ka taga sisan Tchad. Eh, ne bɔra Maliyɛnw, Tchad président, l'opposant a kumana dɛ. Le petit Masra. Masra, il a parlé. Masra ye mun de fɔ? Masra have speak. Personne va diriger Tchad. Eh non, non, non. Masra ko ko fagali min kɛra Tchad yi, k'o kɛra. Ko mun ye Faransi diya, a k'o kɛ. Mun ye Tumani diya, Tumani k'a kɛ. Mais tant que Tumani bɛ fanga la, il va personne ne va diriger Tchad. Ko donc k'olu bɛ fɛ Tchad ka kɛ i b'a fɔ ko ŋana kɔnɔna, ko Tchad bɛ kɛ ŋana kɔnɔna ye. N'u bɛ fɛ Tchad ka kɛ Basabugu ye, Tchad bɛ kɛ Basabugu ye. Mais masa min ye Ala ye, Tumani ye tiɲɛni min kɛ Tchad, fo ka diɲɛ wuli, a tɛna mɔgɔ si mara. Ko Tchad ne va pas être dirigé par quelqu'un tant que le fils de Idriss Déby, il est au pouvoir. Parce que a nana fanga la cogo min na, a ma bɛn. En même temps, a ye mɔgɔw faga. Nin yɔrɔ in na, an bɛ Tikenja Fakoli fo. Tikenja Fakoli VPR, a bɔra k'a ka a jɔyɔrɔ yira. Il a diffamé tout ce qui se passe en Tchad. En même temps, hali Amérique ambassade, a taara i da mɔgɔw su golo kunna ka taa kɛ kasi ye bɛɛ ɲɛna. Donc Idriss Déby denkɛni, a ka bɔ fanga la yanni an k'a faga carré kɔnɔ, parce que n'a ma bɔ fanga la, a ye mun kɛ an balimaw la Tchad, an b'a ɲɔgɔnna k'a la, inshallah. N bɛ tila ka cɛnin ka kuma k'a la k'a décortiquer aw ye. Masra, il y aura beaucoup de Tchad à diriger. Ko ko ni Tumani ma bɔ fanga la, si le fils de Idriss Déby ne quitte pas au pouvoir, il y aura nul ne va diriger le Tchad devant lui. Un, deuxièmement, il y aura beaucoup de Tchad. O kɔrɔ ko Tchad bɛ kɛ wawa wesi ye, c'est à dire bɛɛ b'i ta ta la. I ye faamu? Donc an ka Idriss, an ka Masra, an ka Masra kumakan na mɛn, an k'o décortiquer aw ye. A k'o ta, a k'o faro, a ka nkalonmɔnɛ dante da masalaw. Mais yanni an ka taga yen fɔlɔ, an ɲɛ tɛ Amérique ambassadeur de filɛ nin tan. Ça, c'est l'ambassadeur des États-Unis au Tchad. Yema, an ɲɛ t'a la, a taara su ka golo, sugolo de ye nin ye tan. A taara i sigi a jeune kunna ka kɛ kasi ye. Ah, nin kɛra kasi dan ye sa. Voilà ce que la France fait en Afrique. La France sponsor les terroristes. La France, ale de bɛ mɔgɔw faga. Donc an b'o la, an bɛ tila ka Faransi ka technique kura fɛnɛ fɔ aw ye. A b'a dɔn Faransi ye mun kɛ bi Maliyɛnw? Ee Ala na kira, c'est à dire ne bɛ to ka kuma dɔ fɔ aw ye sur carte kɔnɔ. Moi, j'ai l'habitude de vous dire que on peut jamais négocier avec le temps. Nul n'a l'autonome du temps. On peut jamais replacer la vitesse. A y'a ye k'a fɔ Mali bɛ k'a fɔ a ka constitution na ko a b'a la langue française. An b'a fɔ k'an tɛ faransi kan fɛ. Ɔ, Faransi bɛ ka mun kɛ sisan? Faransi bɛ ka essayer k'an ka marakadenw manipuler. Faransi bi, an bɛ kuma la heure min na, Faransi ye mun kɛ? Ne y'a fɔ aw bɛ da la. Faransi ye marakakan kɛ langue ye. Faransi fɛn bɛ kalan Faransi ekɔliso la. Donc o bɛ mun de kɛ sisan? Ne ye marakaw ye, ne sinankun de ye, aw b'an barama maraka ninnu dɔn. Donc u kɛlen bɛ ka o caman fɛnɛ namu salo sisan k'a kɛ ko tubabuw ye marakakan don da la Faransi. Donc ka essayer ka polémique créer. Mes frères, mes frères soninké, ne y'aw sinankun de ye, il faut pas écouter. Nin ye tubabuw sɔn de u bɛ ka mun kɛ nin ye. Ils sont en train de nous diviser, c'est le technique. Il faut pas être heureux avec ça du tout. Nin tɛ fosi ka compte la. I ye faamu? Bɛɛ ka kan b'i bɔ. Marakakan kalanna Faransi o, marakakan kalanna Yusufu Janjan o, bɛɛ ka ɲi fabara de. Yirikuru mɛn o mɛn ji la, a tɛ kɛ banba ye. I ye faamu? Faransi, regarde le timing. Ala a y'a jateminɛ, a kɛra tuma min na, a kɛra moment min na, a y'a lajɛ, c'était seulement pour essayer de changer le narrative. Aw kana ɲinɛ ko kɔ, hadamaden, il faut utiliser la tête. I ye faamu? Nin ye ka narrative de changer k'a fɔ dɔw k'a fɔ ko ko Faransi nin kɛ anw ye, marakaw ka ca Faransi. La France veut seulement créer des polémiques. A kana sɔn. Mali ni Faransi tɛ balimaya kɛ tuguni fo ka taa diɲɛ wuli. A y'a faamu? Mali ni anw, anw ni Faransi tɛ balima. U kana da marakakan ma dɛ. U ka maraka maninkakan kɛ langue premier. N'u tilal'o la, u ka bɔbɔkan fɛnɛ fara kan. N'u tilal'o la, u ka surakan fɛnɛ fara kan. Nous, on déteste la France. On veut rien avoir avec la France. Faransi ye mɔgɔ fagala de ye. Faransi ye farafin, aw bɛ Faransi kun kelen de la, parce que farafinya, Faransi ka jamana ta k'a bɔ k'a bin ka masakɛ kuntanw sigi aw kunna, o de la anw bɛɛ bɛ aventure la. Donc aw kana ɲina ni Faransi ye. A fɔ k'u bɛ nin bi, an kɛlen k'a fɔ k'an t'u ka kan don an ka constitution na, o tile 2, u bɛ bɔ ka kɛ ka taa aw la don Champs-Élysées kɔnɔ, ka taa kɛ kumamuguba ye, ka ko marakakan bɛ kalan faransi ekɔli la dorénavant. Ɲɛ bɛ maraka denmisɛnnin dɔw la, i b'a dɔn olu ye sinankun ye, n bɛ kulonkɛ k'u fɛ. Olu bɛ t'u jɔ ka kɛ an bɛ n'a sɔgɔlen nagamaga, o ye Ala ka kan ye. Non, Ala ka kan bɛ fɔ an ka jamana de la, i y'a faamu? On veut rien avoir avec la France. N'a ye Faransi ja, kana da marakakan ma dɛ, a ka maninkakan fɛnɛ fara kan. Ne ye maninka de ye. An tɛ Faransi fɛ bi, an tɛ farafin fɛ, an tɛ Faransi fɛ sini. An ni Faransi tɛ foyi kɛ. K'an faga, k'an fa faga, k'an ba faga, k'an mɔkɛ faga, k'an ka jamana minɛ na. An kɛlen k'a fɔ k'an t'o kan fɛ, k'u bɛna polémique, k'u b'a essayer ka kuma changer, ka na ni ka na ni ka topic changer. N tulo b'an balima marakaw la, olu bɛ o kɔɲɔ sɛnsɛn na, k'u b'a essayer ka o ko kɛ i b'a fɔ ko koba de kɛra u ye. Mɔgɔ min fa n'i ba faga, o bɛ se ka ko ɲuman k'e ye yan? A m'a ye, i m'a ye. Bon, voilà la France Afrique devant vous, i y'a faamu? U bɛ taga ka taa dulokibaw don u la. Kana dulokiba in na ye dɛ, c'est des faux photos, i y'a faamu? Yeah, voyez bien. Regarde le temps. Mais nous, on s'en fiche de ça. On s'emballe de ça. Nya yira la kun min kama. N bɛ fɛ a ka bɔ a kalama de. Il veut changer le narratif. An tɛ maa si to yen ka narratif changer yan. N y'o de fɔ ɲɛna. N ko le Mali n'a pas de manque de talent. Le Mali manque de mettre les talents qu'il faut. Tubabu bɛ baara kɛ ne bolo a caman. Tubabu man kɛ kunna ye, nin ye tubabu ka baara de ye. Tubabu b'a essayer ka nin de kɛ farafin na. Tuma o tuma n'an ko k'an b'a imposer ka avancer, n'an ye un pas ta k'a b'a avancer, u b'a essayer, i y'a faamu, k'a k'u bɛ deux pas ta ka segin n'an ye. Donc sisan, nin ye système min ye dɔrɔn, ka se ka maraka denmisɛnnin minnu bɛ Faransi, la, les Soninké qui sont en France là, qui ont un peu de l'influence. Donc lui ye nin kɛ sisan, olu b'a ko marakakan donna ba la, k'i b'a dɔn dɛ, Faransi vraiment, c'est pas aussi mal. Non, non, non. Ni maraka, ni Faransi ka di maraka min ye, i ka t'o Faransi. I y'a faamu? Ne balima marakaw, ni Faransi ka di ye, Faransi ta, i ka i kana dɔn marakakan kɛ a k'a triplé. Aw tɛ Faransi t'aw fɛ bi, aw t'aw fɛ sini, i y'a faamu? An ni Faransi, on a divorcé pour de bon. À bon entendeur, salut. Donc ni kun ye parcours de ye, n ko m'o yira aw la. Ok, n bɛ segin kɔfɛ dɔɔni, n bɛ tila ka n pan tuguni. Donc yanni n ka n pan, regarde, n'a y'a fɔ aw ɲɛna ko ni mɔgɔ minnu kɔrɔla k'u ka bɔ baara la, Ala na kira kama, ne b'a fɔ Asimi ɲɛna tuma bɛɛ. A b'a dɔn an ka ministre de l'Agriculture, et c'est un tonton, mais a kɔrɔla, a ye Mali hɛrɛ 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 tɛ Mali la, a ma mun sɔrɔ a la. Hɛrɛ hɛrɛ tɛ Mali la, a ma mun sɔrɔ a la. Ale de y'a to an ma se ka sɛnɛba kɛ ɲinan. Mais o bɛɛ la, Asimi kelen bɛ k'a garder. Ne ka président, ne t'a dɔn Asimi kelen bɛ k'a garder kun min na. Mais pour que ne ka exemple yira u la, ni mɔgɔ sera âge dɔ ma quoi, i bɛ sabali ka tila ka yɔrɔ la gulɔ bɛ mun kɛ hadamaden na quoi. Voilà un général de Burkina Faso au moment de l'inauguration. Nin kɛra Ibrahim, son excellence, nin kɛra ka inauguration de la. Voilà l'un des généraux minnu tɛ fɛ ka Ibrahim yɛrɛ, u t'a fɛ yɛrɛ. A taar'i sigi, a falen don dɔlɔ la. Même si tu le vois, a falen don dɔlɔ la n tewu. Voilà un soulard devant vos yeux, a bɛ sunɔgɔ la au moment de l'inauguration. E m'a dɔn maloya ka bon hein? Voilà un autre, o tun ye fɔlɔ ye. Voilà un autre, voilà ce que l'alcool fait. Tu as vu ça? Voilà la deuxième personne, a bɛ sunɔgɔ la. Donc Afrique falen bɛ ni mɔgɔlankolon ninnu de la. Ninnu de ye dɔw ka généraux ye. U tɛ baara kɛ, u tɛ foyi ɲuman kɛ, i y'a faamu? Ils font rien de bon, ka mɔgɔw ka temps perdre dɔrɔn, pour de rien du tout, i y'a faamu? Donc an b'o la heure min na, Masara kumana. Masara y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko c'est à dire Tchad, n'u bɛ fɛ ka Tchad cu ni ɲɔgɔn cɛ, ko donc ko k'a daminɛ sisan sisan sisan, ko Tchad bɛ cu ni ɲɔgɔn cɛ. K'ale Masara kun tɛ dɔwɛrɛ dɔn, i y'a faamu? Tchad kɔnɔna la, c'est à dire faut que f'ale su, i y'a faamu? Donc tant que cɛ ma bɔ yen, maa si tɛ se ka Tchad diriger tuguni. Ale sigilen ɲɛna, a tɛ sɔn a ma bi, a tɛ sɔn a ma sini. Donc Masara kumana, a ma tɔ to kuma la, a y'a bɛɛ ɲɛfɔ bɛɛ ɲɛna. Donc moi, je suis très fier de ce jeune. Il a besoin d'être supporté par nous tous, parce que ne b'a dɔn a tɛ se ka reculer. N'ale reculer dɔrɔn, Tchad kɔmɔ bɛ ban, i y'a faamu? Donc an y'an to o yɔrɔ la. Ɲɛ b'a la, n balimamuso dɔ fana bɛ ka kuma Kita kan, ko Kita fɛn bɛ cogo min na, dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna bɛ cogo min na. Maintenant yɛrɛ bila k'o bɔ quoi. An bɛna an balimamuso dɛmɛ a ka kɛ dɔɔni dɔɔni Asimi kɔ. On doit aller doucement avec Asimi, parce que nin cas in créera ka sɔrɔ Asimi ma na. Le cas a été créé avant l'arrivée de Asimi. N ye n balimamuso, a bɛ Kita, n y'a kumakan lamɛn. Mais an ka kɛ dɔɔni dɔɔni. Asimi hadamaden kelen de ye. Nin dɔgɔtɔrɔso in nɔgɔlen don depuis Asimi ma na fanga la. Dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kun tɛ yen depuis Asimi ma na. Mais an ye bɛɛ ye vidéo sɔrɔ, an bɛɛ y'a lamɛn, wa an b'an hakili to a la, inshallah. Donc n y'a fɔ aw ɲɛna, Masara kumana. Masara y'a yira k'a fɔ ko, c'est à dire Ko nin ko in bɛ cogo min na, ko Tchad président ka dɔn ka fɔ k'u bɛna Tchad tila u ni ɲɔgɔn cɛ. A bon entendeur salut, an k'a lamɛn. Personne ne dirigera le Tchad. Et il y aura plusieurs Tchad à diriger. Je suis très, très. Ko maa si tɛ Tchad diriger. Personne ne dirigera le Tchad. Il y aura plusieurs Tchad à diriger. Donc vous avez vu ce que la France va créer en Afrique. I y'a faamu, ah, France bɛna mun créer Afrique? Maa si tɛna Tchad diriger. Donc la guerre vient d'être déclenchée en Tchad. La guerre par procuration par la France. Où est Macky Sall? Où est Alassane Dramane Ouattara? Où est Bazoum? Donc voilà le monsieur Idriss et le Toumani, le fils de l'Idriss Déby et le fils à papa, il vient de rencontrer un garçon. Ce monsieur-là, Asra, c'est un jeune frère de moi. Il a été aux États-Unis, il a fait de beaux études. C'est un homme très bien ébourré. Il était l'un des meilleurs étudiants de Harvard University. Il a fait l'Harvard University, il a fait Stanford. A kunkolo ka ɲi fo k'a faga n'a bolo ko bɔra ko kunkolo ka ɲi ni fa de bɛ nin na wa a bɛ Tchad bɔ fanga, a bɛ Tchad bɔ faden sago la. Il va faire, il va mettre, et puis il est supporté par les Américains, hein. Ce monsieur là, il est, ça c'est l'Amérique contre la France. Oui, il est supporté par les États-Unis, mais a kana lajɛ ten cogo la, a b'a dɔn tubabuw u bɛɛ ye kelen, u bɛɛ b'u ka intérêt de nɔfɛ. Mais a y'a lajɛ a ye kuma min fɔ, i y'a faamu, il dit que personne ne va diriger Tchad. O kuma, o kuma min a kan ka farafin den bɛɛ lasiran. Donc et donc au Tchad, il bɛna kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ de sisan ni petit ma bɔ fanga la. Donc le fils de Idriss Déby, il doit quitter au pouvoir parce que les gens aiment Asra et Masra. Bɛɛ bɛ Masra de fɛ, mɔgɔ si tɛ Tchad petit fɛ. Donc il doit quitter. Bakary, if they don't want you, papa, papa, come and say hello to the people. C'est Kobe bi dɛ. Kobe bi dɛ. Wa Kobe. Wa Kobe. An ka taga ne denkɛ ne quoi. Donc a lamɛn. Là-dessus. Et ce peuple qui est debout là, qui pleure, qui sèche ses larmes, qui se fait taper dessus, c'est pas un peuple qui est là pour s'amuser. Et si, et ça c'est. A ko ko Tchad bɛ tila de, ko jamanadenw wulila k'u sago fɔ, jamanadenw wulila k'u ka laɲini fɔ, ko donc ko le peuple qui est debout là, ko nin tɛ jamanaden minnu bɛ kulonkɛ la. Ne m'o de fɔ sɔgɔmada in na, ne m'a fɔ ŋunu donna dɔrɔn u bɔr'u ba kɔ la ka bin, parce que a b'a dɔn kɛlɛ ye fɛn kelen de ye quoi. Il y a eu plus de cinquantaine de personnes qui a été tuées. A k'aw sigi k'a lajɛ ba ye, mɔgɔ 50 ni kɔ min sara ou bien mɔgɔ 100, o y'u ye mun fɔ an ɲɛna? Parce que n'u y'a fɔ dɔrɔn, i b'a trois, i b'a multiplier par trois. Chaque fois, si l'État te dit que 50 est mort, il faut 30, 50 par 3. C'est ça le vrai numéro. Donc maa minnu sara sisan Tchad, donc mun bɛna k'o ko la? Mɔgɔ minnu bɛ nin fɛ, mɔgɔ minnu bɛ fɛ régime ka changer, mun bɛna k'o ko la? Donc le monde va s'asseoir pour regarder. Ces petits là ne peuvent pas diriger quelqu'un. A bɛna fɔ aw ɲɛna, a y'a yira k'a fɔ k'u tɛ sɔn bi, u tɛ sɔn sini. Je continue. Je leur lance. S'ils pensent que nous avons tort d'exiger d'être entendus malgré le nombre que nous représentons, que le plus brave parmi eux me dise: Masra, ton problème, c'est que tu n'as pas de munitions. Donc C'est ça. Ko ko n'a bɛ maa min kɔnɔ ko Tchadiens la leur revendic k'u ka u ka laɲini tɛ tiɲɛ ye, ko ni mɔgɔ min bolo ko Tchad bɛ ka bɔ ka mun fɔ ko tiɲɛ tɛ, adamadenw ka laɲini ko ni tiɲɛ tɛ, ko ni maa min ye den gouvernement na, o ka bɔ k'a fɔ k'a ka laɲini tɛ tiɲɛ ye, donc u b'a a bɛ bɔ ka preuve yir'o la. Que les plus courageux prennent la parole et me le disent. Ce jour-là, alors je répondrai à cela. Mais Donc ko ni maa min bɔra k'a fɔ k'ale Masra, jamanadenw b'ale mun fɛ, k'olu bɛ ka mun ɲini u ka jamana kɔnɔ, k'olu ka droit tɛ, et puis olu bɛ nkalon kan, ko mɔgɔ kelen ka bɔ Idriss ni denkɛ ka groupe la, u k'a fɔ ko k'a bɛ nkalon kan, ko n'o kɛra don min na, ko il va sortir pour le répondre. A y'a ye n'a ye jama labɔ ni petini, ne ma deli ka mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ n'a bɔra Assimi Goïta la mun bɛ jama labɔ ka tɛmɛ nin kan. C'est à dire nin bɛ jama labɔ i b'a fɔ ko tɔn. C'est à dire ne ye mɔgɔ ye ka jama labɔ, ale ni u ka petini min filɛ nin ye, a tɔgɔ Sénégal, i y'a faamu, ale n'o yee ko fɔn de wa mun de a tɔgɔ Ousmane, Ousmane ni Ousmane, olu bɛ jama labɔ i b'a fɔ ko kirisi, i b'a fɔ n bɛ tila ka n da don Dankɔrɔ la, Dankɔrɔ, n bɛ tila ka n da don Dankɔrɔ la. Mais Assimi, an ye baara daminɛ, mais an ma se fɔlɔ dɛ. An ye baara daminɛ, mais an ma se, parce que ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko ne tɛ janfa fɛ, ne tɛ don ko nɔgɔlen na. Dankɔrɔ minɛli min kɛra nin, a ɲɛna kojugu. Dankɔrɔ ye bandit de ye, c'est un fainéant, mais fainéant baden bɛ Mali la. Assimi Goïta e ne, an ye ko dɔ de daminɛ, ou bien a bɛ Dankɔrɔ bila, n'an ma Dankɔrɔ bila, n'a y'a minɛli min kɛ, n'an ma taa tɔ fainéant bɛɛ minɛ dɔrɔn, a ye mun kɛ, a ye a bɛ ka yɛlɛ bɛɛ ma Mali kɔnɔ. A kana sɔn o ma dɛ, bɛɛ tɔgɔ b'i kɔ. Jama ɲɛmɔgɔ ma nɔgɔn dɛ. Jamaɲɔgɔnya ye fɛn dɔ de ye e bolo ko mɔgɔw ɲɛ t'i la, bɛɛ ɲɛ b'i la. Dankɔrɔ minɛli, malien fɛn bɛ diaspora la, a ye kuma kura dɔ de lawuli k'i ka tɔ bɛɛ minɛ. A bandi fɛn fɛn bɛ yen, minnu b'a fɔ ko Ala tɔgɔw b'u bolo, alors que Ala tɔgɔ b'an bɛɛ bolo. Ala tɔgɔ filɛ nin ye, a filɛ nin ye, tɔgɔ fila foyi tɛ Ala ko la. A filɛ nin ye, a b'an bɛɛ bolo. Ala y'a tɔgɔ kɛ 99 di bɛɛ ma ka taa ni mɔgɔw ye ka mɔgɔw wariw minɛ. Donc a bɛɛ de bɛ minɛ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka an ka jamana déturper et disturber, a bɛɛ bɛ minɛ. Donc je continue, n bɛ tila ka n da don o la, mais yanni n ka bɔ, n bɛ n da don o la quoi. A bɛɛ de bɛ minɛ. Baara b'aw bolo dɛ, Mali bɛ jɔ dɛ, tous les dans la fainéants. démocratie, parce que je veux que dans un Tchad de demain transformé, que l'urne portée par le peuple soit plus puissante que l'arme portée par un petit groupe d'individus, en général des cousins et des cousines. Ko donc k'ale bɛ ka kɛlɛ kɛ Tchad min nɔfɛ, k'o Tchad, ale bɛ fɛ maa ka sigi, maa min ni jama bɛ maa min fɛ, ko au lieu que mɔgɔ dɔ k'i sigi fanga la e i cousinw ni cousinw ni ko jaja. Tchad bɛ komi Angleterre de. Tchad bɛɛ ye cousine ni cousinw de, c'est à dire fanga siya du kelen mɔgɔw de bɛ fanga la. Donc tɔw bɛ suturu bulu kan. Je continue. Issus d'une même partie du Tchad, etc. C'est fini tout ça. Voyez-vous? Donc c'est au nom de tout ça là. Nous voulons un Tchad dans lequel les Adam, les Massa, les Fatimé, les Félicités pourront vivre ensemble dans la fraternité, chacun avec son identité, mais étant capable de vivre dans la justice et l'égalité. Certains aiment le tout. Donc olu bɛ Tchad min fɛ, ale bɛ ka kɛlɛ kɛ Tchad min nɔfɛ, o Tchad bɛ kɛ jamana de ye, jamana min bɛɛ bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. A tɛ kɛ maa kelen ka jamana ye, a tɛ kɛ maa fa ka gankɛnɛ ye, maa ba ka bulon kɔnɔna tɛ. Tchad min Dante bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ, Tchad min Goyita bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ, Tchad min siya bɛɛ bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ. Donc ale bɛ ka kɛlɛ kɛ o Tchad de nɔfɛ. Donc olu tɛ se ka reculer n'o Tchad ma sɔrɔ. Donc ale bɛ k'o de nɔfɛ. Donc olu b'o de sɔrɔ. N'o ma kɛ, ko Tchad bɛ jigiya ni Bangkok ye, Bangladesh. C'est à dire n'o ma kɛ, u bɛ Tchad ko ban pewu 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 pewu. Tchad bɛ ci ka ban bɛɛ sigilen ɲɛna. Donc le monde est interpellé k'u da don mun bɛ ka kɛ Tchad. An b'o la yɔrɔ min na, ne balima lamɛnbagaw, ɲɛ b'a la k'a fɔ le fils, le président et Itno, a ɲɛ b'a la, Idriss Déby Itno est président de transition Tchad. Il n'est pas le président, moi je ne le considère pas comme un président. A bɔra ka taga dɔgɔtɔrɔso la k'a bɛ taga banabagatɔw lajɛ. Et regarde quelle ironie, il tire sur les gens et maintenant a bɛ bɔ ka taa kɛ photo ta ye k'a yɛrɛ kɛ comme si ale bɛ, lui, il s'en fiche et i b'a fɔ k'ale mago bɛ mɔgɔw la. Il s'en fiche des gens. Donc vraiment, nin ye molobaliya de ye. À bon entendeur, salut, que cela s'arrête tout de suite. Donc ne balima maliyɛnw, an b'o la yɔrɔ min na, n bɛ fɛ ka n da don dɔɔni Mali kɔnɔ Dankɔrɔ ka minɛli la. Dankɔrɔ ka minɛli, a ɲɛna kojugu parce que c'était un bandit. Parti ko Dankɔrɔ tun bɛ sunɔgɔ ka wuli, a bɛ bɔ 2 heures de, 2 heures, a bɛ wuli 2 heures du matin ka taga dugu kɔnɔ ka don so kɔnɔ 6 heures. Mali kɔnɔ, ni kun kɛlen bɛ ka yɔrɔ dɔ san fufalaki fu. Donc Mali kɔnɔ, Mali mɔgɔ baden de bɛ yen, u bɛɛ bɛ nin molobaliya kelen in na. Donc Asimi Goyita, n'an ye mɔgɔ kelen minɛ, an kan ka bɛɛ minɛ. Donc ne b'a ɲini fɛ, i ka nin ko minɛ n'i bolo fila ye. Vraiment, i ka nin ko ta n'i bolo fila ye, i ka tɔ bɛɛ minɛ. Nba. I y'a faamu, i ka tɔ bɛɛ minɛ ka d'a kan c'est très très important, parce que ni Dankɔrɔ minɛla, n'i ma tɔ minɛ dɔrɔn, o bɛ komi injustice, o bɛ komi i ma bɛɛ minɛ cogo kelen na. Donc maa min ye nin kɛ e, i ye baara min kɛ, a ɲɛna, mais c'était un début du commencement. I bɛ taga a tɔ bɛɛ minɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ka baara ye arnaqueria ye, parce que nin bɛɛ de bɛ baarabaliya créer jamana kɔnɔ. Ne se k'a bila n kunna, ne ye baarakɛla de ye. Hali ne filɛ sisan, n bɛ voyage la, n bɛ ka n bɛ affaire dɔ la, i ye faamu. Ne se k'a bila n kunna dɔ bɛ se k'i sigi cogo min na ka hadamaden nɛgɛ. Mais maliyɛnw, ne b'a fɔ o fana ɲɛna, a ye sabali. Il y a pas l'argent facile dans le monde. Wari facile ye drogue feere ye, mɔgɔ faga. N'i y'a kɛ, a fila ye kɔlɔlɔ ye. Maa si se ka maa si kɛ waritigi ye, baara de bɛ mɔgɔ kɛ waritigi ye. I ye faamu, n'i ye wari dɔ sɔrɔ, i bɛ wari bɛ komi jɔn. N bɛna secret dɔ fɔ aw ye. L'argent, wari ye jɔn de. N bɛna fɛn dɔ yira la, je vais vous donner un exemple yanni n ka bɔ n ka bi baro la. Wari ye jɔn de, i ye faamu. Ni dɔrɔmɛ, si tu as 20 dollars, 20 dollars bɛ komi n'i ye jɔn minɛ. Ni ne ye 20 dollars minɛ sisan, ne nin kelen pe ne ka jɔn ye, ne ye nin bɛɛ dun, n ka wari banna. N bɛ mun de kɛ? N t'a bɛɛ dun. N bɛ jɔn, n bɛ 20 dollars minɛ, n b'a bila ka baara kɛ n ye. N bɛ taa dugukolo san ni 20 dollars ye. Ne ye dugukolo san ni 20 dollars ye, n bɛ misi kelen bila a kɔnɔ. Ne ye misi kelen bila a kɔnɔ, misi bɛ den sɔrɔ. O misi den, n b'o fana lakɔrɔbaya, o fana bɛ den sɔrɔ. N'o ye den sɔrɔ, j'aurai 40 dollars. Mɔgɔ bɛ kɛ waritigi ye tan de. Donc maintenant, j'avais 20 dollars, n y'ale lamara ka ɲa, n y'a investissé, n ye 40 dollars sɔrɔ. N ye 40 dollars sɔrɔ, i b'o fana lamara ka ɲa. N'i y'o lamara ka ɲa, i bɛ tan b'o la. Donc maintenant, i bɛ 20 bila yen. Maintenant, i bɛ nin 20 fana bila ka baara k'i bolo. Wari ye jɔn de ye. I tɛ jɔn dun, i bɛ jɔn den, o n'a mɔden, i b'o de dun. Mɔgɔ bɛ kɛ waritigi ye ten de. C'est comme ça on accumule l'argent. Donc n'i y'o sɔrɔ, ni Ala ye dɔɔni d'i ma sisan, ni wari kɛra 60 dollars ye sisan, i bɛ mun kɛ? Masha Allah, i bɛ yɛrɛ diversifier. I ye foro san sisan, i bɛ fɛn wɛrɛ san, i bɛ diversifier. Fɛn min ka di ye, ton passion, kana mɔgɔ ladege yɛrɛ. Ni bazin feere ka di ye, bon, sisan foro b'i bolo, i bɛ nin mɔgɔ, i bɛ nin ta sisan, i b'o fɛnɛ don bazin na. Donc i b'o fɛnɛ bila ka baara kɛ. N'i y'o bila ka baara kɛ, i ye mun kɛ n'o ye, i bɛ segin o kan tuguni. N'i seginna o kan, o fɛnɛ bɛ doubler tuguni. Donc n'o doubler la, i m'a ye, a kɛra naani ye, mais a daminɛ ni kelen de ye. Mɔgɔ bɛ kɛ waritigi ye tan de. Ni de ye waritigiya kɛcogo ye. N'i m'o kɛ dɔrɔn, i bɛ kɛ manamana ko de la, sɛfin nafolo e, jabajɛ nafolo, manamanakan fɔ la, ka taa dɔw kuntigɛ gɔnbɛlɛ su, manamana ko. N'o de bɛ mɔgɔ kɛ fɛn, pour que Amérique, diɲɛ fɛn bɛ Américain bolo, n'o bɛ mɔgɔ kɛ fɛn, anw bɛna aventure la. I y'a faamu? Donc an ka bɔ nin manamana ko ninnu na, an k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, an ka jamana jɔli daminɛ. Asimi, nin bɛɛ y'i ka baara de ye. An bɛ ka nin bɛɛ kɛ k'i dɛmɛ de, walasa i ka se ka taga n'an ye. Mali kan ka kɛ un état, notre état doit devenir un état sérieux. I y'a faamu? Donc Dɛnkɔrɔ minɛla. N tɛ Dɛnkɔrɔ dɔn, a tɛ n dɔn, mais bandit de don. Ni bandit denmisɛnnin ninnu si ko man di ne ye, u bɛɛ bɛ n dɔn, u si ko man di ne ye. I y'a faamu? Donc en même temps, moriw b'a la, karamɔgɔ dɔw b'a la, an b'a bɛɛ minɛ, a bɛɛ ka dabila, que le Mali devient un état sérieux. I y'a faamu? Nin yɔrɔ la, n bɛ Mayi Watara fo yan, n bɛ Mayi Watara fo yan. Ja Mayi Watara, a bɛ taa seli kɛ ni mɔgɔw ye misiri la, mais en même temps ko tayɛri ba de ye Mayi Watara ye. I bɛ taa sɔrɔ a ka tayɛri kɛyɔrɔ de la. I y'a faamu? Parce que a ko ka di ne ye kosɛbɛ, parce que ne bɛ suntigɛ di a caman ma, u tɛ bɔ a kalama quoi. N bɛ mɔgɔw bila ka taa suntigɛ d'u ma sunkalo o sunkalo, u tɛ bɔ a kalama. I y'a faamu? Mais n bɛ n ka recherche nin kɛ, a bɛ fɔ n ɲɛna u bɛ ko min kɛ. Donc o la, n bɛ n ka jaga bɔ o cogo la. Donc ale ye baarakɛla de ye. Donc Mali bɛ kɛ état baarakɛla de ye. Jamana in falen don nafolo la, an bɛ baara de kɛ. Mais maraka denmisɛnninw, Faransi bɛ ka manipulation min k'aw la nin ye, ko marakakan bɛ kɛ Faransi langue dɔ ye école la, et c'est des manigances et c'est des choses, ils utilisent ça pour que ka narrative changer. Anw tɛ Faransi fɛ bi, an tɛ Faransi fɛ sini. Wa an bɛ ka Asimi Goyita makɔnɔ an ka kanko finalisation na. Wa an b'a dɔn a b'a kɛ fɛnɛ. An ka constitution in lajɛ a bakurubaya la. Fɛn baden de bɛ yen, an ma don constitution in kɔnɔ. Silamɛya kuma tɛ constitution in kɔnɔ, a kan ka don a kɔnɔ. Hali Amérique diinɛ bɛ constitution na yan, an ka an k'o bɛɛ don a la, o ni chrétien. An k'an constitution dilan an yɛrɛ ka manière la. Maliyɛnw ye mun ɲɔgɔnna fɔ? Donc ni kun ye exemple dɔ ye. A k'a dɔn k'a fɔ ko maa tɛ se ka maa kɛ waritigi ye o cogo la. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɛmɛ de, wari bɛ ɲini de. Wari ye kunkolo, o ni baara, o ni garijɛgɛ. N bɛ segin a kan: wari ye hakili, baara, o ni garijɛgɛ. Wari ye kunkolo, baara, o ni garijɛgɛ. Parce que i b'a don fɛn dɔ la, peut-être i bɛ misi mara daminɛ, mais misi tɛ balo. I bɛ sɔn ka don saga la, saga bɛ balo i ye. Ou i bɛ saga ni misi kɛ, o si tɛ balo. I bɛ sɛ daminɛ, sɛ bɛ ja i la, o ye garijɛgɛ yɔrɔ ye. Mais i bɛ baara kɛ ka nin bɛɛ kɛ, mɔgɔ bɛ kɛ waritigi ye tan de. Gundo foyi t'a la n'o tɛ. I y'a faamu? Heure 24, o de b'an bɛɛ bolo. Heure 24, o de bɛ bɛɛ bolo. O heure 24, e bɛ mun de k'i ta la? E ne e ye heure 3 baara 24 kɔnɔ, ne dante bɛ ka heure 8 baara. E ne ka sɔrɔ bɛ se ka kɛ kelen ye wa? Ne e ye heure 8 baara, ne ye heure 12 baara, e ne ka sɔrɔ bɛ se ka kɛ kelen ye wa? Ne ye heure 18 baara, e ye heure 12 baara, e ne ka sɔrɔ bɛ se ka kɛ kelen ye wa? Mɔgɔninfin bɛ kɛ nafolotigi ye tan de. N bɛna kuma waritigiya kan de plus on avance. Wa waritigiya fana ye mun ye tuguni? E joli de ye waritigiya ye? Miliyɔn 1 de don wa? Miliyɔn 2 de don wa? Miliyɔn 3 de don wa? Miliyɔn 100 de don wa? Miliyari de don wa? Miliyari 1 de don wa? Muso ɲuman sɔrɔ de don wa? Den ɲuman sɔrɔ de don wa? Ni ne ɲininka ko mun de ye waritigiya ye, ni ne ye waritigiya ye ne bolo, ne denkɛnin filɛ n kun, Bakari, come c'est allo. Allo. Voilà mon fils Bakari, et san 14, a filɛ n kun, a sigilen filɛ, a bɛ ka télé jouer mobili kɔfɛ. Ne bolo, nin de ye hɛrɛ ye. Si b'a fɔ soba tɛ, building tɛ, wa n bɛ ka kalan comment on doit être gentil dans la vie. I y'a faamu? Donc ne bolo, o de ye waritigiya ye. Waritigiya tɛ ko so joli b'i bolo, parce que hali n'i ye so 100 sɔrɔ, i bɛ da kelen de kɔnɔ. I y'a faamu? Donc an ka Mali kura jɔ, nin bɛɛ ye Mali kura jɔli de ye. Mais n balimamuso min ye vidéo kɛ ka bɔ Kita ou bien Kayi, i ka foli bɛ yan, an tɛ ɲinɛ i kɔ. Asimi, y'i ka vidéo sɔrɔ, maliyɛn bɛɛ ye vidéo in lajɛ. Vraiment, ventilo tɛ yɔrɔ in kɔnɔ, an b'o an nin bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. Asimi bɛna nin bɛɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de don, a kelen tɛ se, wa hakili b'i la. Mais jamana jɔ ye maliyɛn den bɛɛ ka baara de ye. Mais musow ka fini ko dɔgɔtɔrɔso la ni bolo ye, o tɛ kɛ bana de y'o ye, parce que jeli in ye ba, jeli in bɛ mɔgɔ bana. N'a donna a sɔnni jukɔrɔ, a bɛ bana wɛrɛ d'a ma, ka a bɛ taa ni bana ye so. Mansinw de bɛ yen, a kan ka kɛ ka nin bɛɛ kɛ. O mansinw fɛnɛ, a bɛ kɛ ka fini bɛ ko ni température dɔ de ye. O température b'a to bactérie bɛɛ bɛ fara. Mais ala sɔnna ma, dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ, n bɛ tila k'o mansinw fɛnɛ yɔrɔ la don la, pour que k'an ka président dɛmɛ ka maliyɛnw lawuli ka bɔ sunɔgɔ la dɔɔni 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 dɔɔni. Parce que dɔnniya tɛ mɔgɔ kelen ta ye. N'i ye dɔnniya sɔrɔ, i b'a yira tɔw la, o de ye dɔnniya ye. Mais baara de bɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye. Donc an ka Tchad dɛmɛ, an bɛɛ ka to Tchad kɔ, an ka président supporter. Ni ne tun bɛ bolo ka d'aw ma sur carte kɔnɔ, aw balimakɛ Edi de don. Until next time, ciao, k'an bɛn. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.